Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ala y'an ɲuman lata, an taamana, an taara taama min na, ɲuman taara, alhamdulillah. Ala y'an ɲuman sagi, an bɛ Ala tanu ka kosɛbɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, ciden ko: la yashkurullah man la yashkuru nas. A ko mɔgɔ tɛ Ala barikada mɔgɔ min n'a ma hadamadenw barikada. Ni hadisa kɔrɔ saba b'a la, komi an tɛ hadisa yɔrɔ la. Ala tanunen kɔfɛ, laɲini ye mun ye? Ni mɔgɔ min ma Ala barikada na cogo dɔ la, ni mɔgɔ min ma hadamadenw barikada, a tɛ se k'Ala barikada. An ye taama min kɛ, an y'a dɔn, alihamdulilahi, an bɛ Ala tanu, silamɛw hɛrɛ b'u la. Silamɛya a ɲagambilen don dɛ, mais hɛrɛ bɛ mɔgɔw la, hɛrɛ bɛ mɔgɔw la, inshallah. Taama in kɔnɔna na, vocal min taara ne yɛrɛ ma ani weleli min kɛra an na, deresiw tigɛlen, ne yɛrɛ tɛ se k'a jate, Ala de b'a hakɛ dɔn, jamana in kɔnɔna ani jamana in kɔfɛ, parce que dɔw bɛ deresiw sɔrɔ k'a sɔrɔ an yɛrɛ ka site tɛ. Kibaruya min bɛ fɔ an ka site kan, u t'a mɛn. Ne tun bɛ deresi sɔrɔ ni sira dɔw de, sisan t'a sɔrɔ. Mun bɛ yen? A vocal dɔ bɛ a caya bolo, n ma se k'a bɛɛ lamɛn yɛrɛ. Weleli bɛ kɛ direct, message bɛ ci an ma. O ye Ala tanu belebeleba de k'a dɔn hɛrɛ bɛ mɔgɔw la. Ayiwa, kelen kelen bɛ jɔnko Ala de fo fana ko alihamudulilayi, deresu a b'a kɛ ka fɛn ɲa. O ye Ala tanu ye. Jamana kɔnɔna, a kɔfɛla, musow, cɛw, denmisɛnninw, bɛɛ ye a ka weleli kɛ, a caman ka ca. Awa, an taalen yɔrɔ min fana, burusow fana la, alihamudulila, an ye deresu nɔ sɔrɔ o yɔrɔ fana la kosɛbɛ. Dugu caman de ye délégation kɛ ka na an fo an ka dugu la, ka na foli kɛ, k'a ɲini an fɛ fana an ka taa deresuw kɛ u ka misiriw la. Mais wagati min tun b'an bolo, a ka su dugu min ye taali ɲini, a ka ca, an tɛ se ka bɛɛ kɛ. An ye yafa ɲini u fɛ, ka ujura yira u la k'a fɔ an tɛ se ka bɛɛ ta kɛ, an tɛ se ka dɔ fana ta kɛ ka dɔ to. An ye ujura yira u la. Vraiment, alhamdulillah, dugu ni dugu, dugu caman de nana. Dugu dɔw yɛrɛ bɛ, délégation fila de bɛ na ka na foli kɛ fo an ka dugu la. Donc nin ye Ala tanu belebeleba de ye, nin ye Ala barikada de ye. Nin fɔ kun ye mun ye? Baara min n'an b'a la, an ka farifoni sɔrɔ a la, an ka courage sɔrɔ baara in na, an ka farifoni sɔrɔ baara in na. Ala ta kɔfɛ, nɔyɔrɔba bɛ baara in na, jɔyɔrɔba b'a la. A nɔ, a b'a kɛ ka nɔ bɔ. Anw ka fanga tɛ, an ka sɛnbɛ tɛ, an ka dɔnni tɛ, Ala yɛrɛ de ka masaya don, a n'a ka fɔ nansiriya. Hari bi an bɛ dugawu kɛ jama ye, minnu ka vocal sera ma, minnu ka foli sera ma, minnu ta ma se, n'a ŋaniya ɲuman bɛ bɛɛ la, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye. Bɛɛ ka dugawu kɛ an fana ye ni dusukunkalasi ani si ni kɛnɛya baara in na. An y'a dɔn, walahi, jamana in kɔnɔ, ni welelikɛlaw tun ye weleli cogo ɲɛ, an ka weleli kɛ ni dusukunkalasi ye, ka weleli kɛ ni dɔɔni ye, ka wele kɛ ni nɔgɔya ye, ka weleli kɛ ni hikima ye, walahi, hɛrɛ bɛ mɔgɔw la. Ni weleli cogo ɲana, hɛrɛ bɛ mɔgɔw la dɛ. Mais silamɛya nunjuru bɛ minnu bolo, fo olu de ka weleli cogo ɲɛ. Weleli ka kɛ dɔɔni kan, a ka kɛ dusunkalasi kan, a ka kɛ alaɲɛsiranya kan, a ka kɛ hikima kan, ka kɛ kodɔn kan, ka kɛ ni nɔgɔya ye, ka kɛ fɔ cogo ɲuman, k'a kɛ ni fɔ cogo ɲuman ye. N'o kɛra, jamana yi, hadamadenw, silamɛw, hɛrɛma b'u la, hɛrɛ b'u la, hɛrɛ mɔgɔw b'u la. An bɛ Ala deli, Ala k'an dɛmɛ. An bɛ dawa min na, ad-da'watu ila al-kitabi wa sunna ala fahmi salafu salihi. Hali bi an bɛ Ala deli, Ala ka jɛnsɛn, Ala ka sabati jamana in kɔnɔ, Ala k'a kɛ mɔgɔw k'a faamu. O kɔfɛ, an bɛ don an ka dɛrɛso la. Awuzu billahi minash shaitani rajim. Wa aqbala ba'duhum ala ba'di yatasaalun. Yazkuru taala, ni aya kɔnɔ, Ala b'a fɔ an ye, masa min kɔrɔtalen don. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi.